Ayiwa, n balimaw, aw ni tile. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaga cɛ ni muso ni denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ foli kɛ Kayiba kɔnɔ, ka foli kɛ Bamakɔ, ka foli kɛ diaspora bɛɛ lajɛlen ye, maa minnu bɔra mɛ Maliba kɔnɔ ka taa hɛrɛ ɲini ka na n'a ye u faso kɔnɔ. Ne Mali Jara bɛ aw fo koyi. Aw minnu bɛ an lamɛn la, an b'aw ka folikanw mɛn o, a b'aw fo la. Bon, a dɔ ye weleli kɛ, a ko Mali ma, a ko tiɲɛ la, i ye dɔ kɛ cɛw la ten, cɛw ka fitiriwaleya mana cayara ko tuma musow ta tɛ yen wa? O jo don, aw jo don, o ka kan ka fɔ, o tɛ baasi ye. An bɛna muso jugu dɔ fana ka maana bɔ aw ye bi, ducimuso, muso min ni lamu bɛ don du kɔnɔ ka badenya ci, muso min ni duci sen bɛ don du kɔnɔ. An bɛna o muso jugu dɔ ka maana bɔ aw ye. Dugu dɔ tun bɛ yen ko Gelekɔrɔ. Gelekɔrɔ tun ye diɲɛ lawale dugu dɔ ye, dugu belebele tun don. Tubabu kalannaw tun bɛ yen, ɔkɔli tun bɛ yen, civilisation tun bɛ Gelekɔrɔ kɔnɔ. Kamalen dɔ tun bɛ yen o don ko Namori, a n'a dɔgɔnin tun bɛ yen ko Dirisa. O ba fana tun bɛ yen, o b'a fɔ o ma ko Bawa, nka o fa sara. Kamalen in kalanna, n'o ye Namori, fo a sera muso furu ma. A ye ekɔli karamɔgɔya daminɛ waati min, a ko ne ba sɛgɛnna tobili la, i jɔ n ka muso ɲini ka di n ma ka na n'a ye min bɛ se k'i janto n ba la. Namori wulila muso ɲini na. A ye dennin min ye, ni dennin ko diyara a ye, u b'o wele ko Na. A tugura dennin kɔ, a bɛ don dennin ka da fɛ, a tulo bɛ kɛlɛ de la du in kɔnɔ yen. A nana don k'i jɔ ko mun bɛ yen? Dɔ tɛmɛtɔ ko ko ninnu y'u deli ko daminɛ dɛ. Aa, Namori y'i jɔ yɔrɔ jan fɛ ka du kɔnɔna lajɛ. Musokɔrɔba kɛlen bɛ ka cɛkɔrɔba ta a kɔli ma. A jarabila muso min na, Namori bɛ fɛ ka dennin min furu, n'a tɔgɔ ye ko Na, a b'a fɛ ka dennin in ka so dɔn. A taara a sɔrɔ dennin yɛrɛ ba de kɛlen bɛ ka dennin fa ta a kɔli ma. Kɛlɛ dundulen don. Ba bɛ k'a fɔ fa ye, a k'e ye cɛkɔrɔba lankolon de ye, e ye maa lankolon de ye, e ta ye nege tɛ ne la. Hali sini n'i y'a kɛ ne la, n b'a k'i la. Aa, kabako filɛ. N balimakɛ, e bɛ muso furu, e taara a sɔrɔ muso ba ni fa bɛ siɲɛ ta la tan, cɛkɔrɔba dutigi kɔli o bɛ a muso bolo. Ne y'o den ta, a b'i kɔli minɛ dɛ, kana hali siga o la. Namori taara ka taa nin sɔrɔ, kabako. Namori seginna, ani n'a ye ɲɔgɔn ye, a ko na, ne taara aw ka so o don, n y'a sɔrɔ aw bɛ kɛlɛ la. Ala de y'i ka ko diya n ye, n b'a fɛ k'i furu. N'a yɛlɛla, a ko o tɛ ɲɛsira la koyi. A ko e ka n'o jate sa. A ko ne ba ni fa, u bɛ tulonkɛ de, n'o tɛ kɛlɛ tɛ koyi. Ne ba ni fa ka di dɛ, u bɛ tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko sinankunmaw. Ja nkalon don. Namori nana a fɔ a ba ye, a n'a dɔgɔ n'a balimaw, a ko n ye muso ye, muso min ka di n ye, muso in tɔgɔ ko Na. A y'o fɔ waati min na, a ba wulila, a taara se Kibili ma. Kibili tun ye fɔlɔfɔlɔ lajɛlikɛla kun don. A ko n den ye muso dɔ ye k'a ka d'a ye ko Na, lajɛ ni hɛrɛ bɛ furu in na. Kibili ye lajɛli kɛ yɔrɔ min na, a yɛlɛla. A ko musokɔrɔba, a ko Namɔ, a ko ni nin donna i ka du kɔnɔ, a b'i ka du ci. Ee, a k'e y'o fɔ? Aa, a ko dennin min don, fɛn ni cɛɲumanin bɛ kɛ maa ka tata ye dɛ. Walahi, ni nin den in donna aw ka du kɔnɔ, aw ka du bɛ ci dɛ. Musokɔrɔba nana a den ka wele, lɔkɔli karamɔgɔ don. A ko Namori, a k'i ye muso min ka kuma fɔ k'i b'a fɛ k'a furu, n taara lajɛlikɛlaw bara, u ko n ma k'i kana a furu dɛ, ko n'i y'a furu k'a b'an ka du ci. Aa, Namori ko n ma, e man ka nin kɛ n na dɛ. Ne ba de ye e ye, ne bɛ fɛ k'e de lafiya. E bɛ taa nkalontigɛla ni maalankolonw ka kuma lamɛn, olu ka sira bɛ ne ka musoko la wa? N ko muso ye cɛ de ye. Han, ne Namori tɛ wa? Ne ye lɔkɔli karamɔgɔ de ye, ne bɛ se ka kalandenw mara. Mun b'a yira ne tɛ se ka muso kelen mara? Ne bɛ ekɔliden maa joli mara? Olu tulo ka gɛlɛn. Kana nin kuma lamɛn. Aa, o don tile ma woro tan bɔra koyi. Namori ani n'a ka furu kɛra, nka ala ni n'a kun ka jugu. A fitininama, a mɔmuso k'a ma ko Najugu. U ye juguya in da a tɔgɔ kan. U b'a wele ko Najugu. Ni maa min t'a dɔn, a b'a f'i ye k'a tɔgɔ ye na, nka n'a dugulen tɔgɔ fɔra i ye, a tɔgɔ ye ko Najugu. Dennin tulo ka gɛlɛn, a tɛ maa bonya, a tɛ siran maa ɲɛ, a bɛ diɲɛ de fini de don, a tɛ maa ɲɛkɔrɔ lajɛ. Kabi Namori ka kɔɲɔso donna, bɛɛ dabali banna. Furu in kɛra, Najugu ma sɔrɔ so fɔlɔ. N'o kɛra fɔlɔ, hɔrɔnden na, i tun bɛ malo. Namori a dɔgɔnin dɔ bɛ yen ko Dirisa, o fana bɛ kalan na. A dɔgɔnin wɛrɛ fana bɛ yen, nka u fa sara. Kɔɲɔso banna waati min na, n balimaw, Najugu taara i kɔfilɛ. A ba tun bɛ wele ko Sibinigu. A k'a ma, a ko na, a ko na, a ko naamu. A k'i bɛ cɛlasigi la, n bɛna kanga dɔ da i ye bi. N'i y'i sigi k'i ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ, o bɛ basijalan k'a la. I ma ne ye Sɛbɛnnigu ye, ne bɛ s'i fa la, ne y'i fa mara yan. N'i fa ye ko bɛ to ne ta la wa. N'i taara Namori bara ka t'i yɛrɛ kɛ musolankolon ye wa, u bɛ tigɛ i la. Walayi, i tɛ kɛ foyi ye. I b'a bilen k'a sigi u da la, i b'a yira k'i ye muso tagafetigi de ye. Musoya tɛ furu ye han. E m'a ye ne y'i fa mara wa? E balimaw, aw ka musokɔrɔba jugu lajɛ ka walidu ci kan don a den da ko taa walidu ci. Kuma in kɔrɔ y'o de ye. N'i k'i den ma taa, n'i k'i den ma taa, i kan'i ɲɛ kɛ basijalan ye, n'o tɛ o bɛ nɔnɔ kɛnɛ k'a la. Ne y'i fa mara yan, o kɔrɔ y'i den ma taa walidu ci, taa kɛlɛ kɛ yen, kana sɔn, kana yafa mɔgɔ ma, kana foyi to maa ta la. Kuma in ye nin de ye. E ne balimaw, wolobaw, a ye sabali dɔɔni. N'i ye jogo min don i den na, a bɛ t'o de kɛ walidu kɔnɔ. Aw ka kan ka jateminɛ, maa min y'i ba nɛni, a dɔn k'a fɔ a t'a ba to, a tɛ ba nɛni dege e bara o, parce que a ma mɔ yen. A n'a sera i ma de. N'i ye den min furulen ye i ma, n'a y'a sigi ka ji d'i ma, k'a sigi k'i fo, k'i sutura, a m'a dege i bara dɛ, a ba n'a fa y'a mara. Ala k'o muso ɲumanw di an caman ma. Najugu tun ye muso jugu de ye dɛ. N bɛ ka muso min ka maana bɔ ta, du ci muso don. Aw ka muso in ka maana lamɛn dɛ. Wa a caman b'an ka duw kɔnɔ bi dɛ. Ɔ, dɔw b'u sigilen to Malimu kan bɛ ne ma, nin maana in ye ne ye. Ne tɛ ka maa tɔgɔ fɔ koyi, nka nin Najugu in, a muso caman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. Najugu ba k'a ma, i cɛsiri, kana sɔn mɔgɔ k'a k'i la. Ni min y'a k'i la, a k'o lafiya. Ba in ye nin de f'a ye. A k'i ɲɛ b'i fa la ne bolo, ne y'i fa mara, i fa ye ko to ne ta la, a bɛ siran ne ɲɛ fo ka taa saya s'a ma. A ma se ka muso wɛrɛ ta, wa a tɛna muso wɛrɛ ta. E ne balimaw, Najugu y'i cɛsiri k'i sigi. Ale hakili la, cɛlasigi ye siɲɛ ta ye sisan. A nan'i sigi du kɔnɔ, a tɛ duman fɔ mɔgɔ ye tuguni. Namori n'a bɛ bɔ baara yɔrɔ, a bɛ na ka Najugu sɔrɔ sunɔgɔ la. Namori yɛrɛ b'a ka dumuni kɛ. Koli waati mana se kuma dɔ la, n'a ko Najugu ji di yan, a b'a fɔ ne ma tila n ka baara la fɔlɔ, i jɔ fɔlɔ. Namori yɛrɛ bɛ juru ta, a bɛ ji bɔ kɔlɔn na, a bɛ t'i ko. Namori dɔgɔninw, ni min ye nimɔgɔniya tulon kɛ k'a fɔ, a b'a fɔ ne tɛ jɛn ni maa ka manamana ko ye dɛ, a tɛ kɛ ne la dɛ. O don, o bɛ kɛ waati min, musokɔrɔba tun bɛ soli ka wuli yanni Najugu ka furu. Musokɔrɔba bɛ wuli 5 heures ka daraka tobi ka mɔni tobi, o bɛ min 7 heures. Musokɔrɔba bɛ tilelafana mɔ 11 heures, midi b'a sɔrɔ a bɔra daga la. Surafana bɛ dun 19 heures 30. Nka Najugu nana, a ko ne ba, i bolo bɔ daga la, ne nana, n bɛ n ka tobili kɛ. Muso jugu nin, a bɛ wuli ka bɔ dilan na 9 heures tuma, o b'a sɔrɔ bɛɛ taara. Musokɔrɔba bɛ wari bɔ k'a di a denw ma minnu bɛ taa ekɔli la, a ye taa furufuru san. A bɛ daraka daga sigi 9 heures de, o bɛ mɔ ka ban 10 heures, a minbaga t'a la, a b'a kɛ sagaw. Tilelafana daga bɛ sigi midi. Ekɔlidenw bɛ na ka bɔ ekɔli la 1 heure, k'a sɔrɔ dumuni ma mɔ, u taa kuma bɛ se. Kuma dɔ la, u b'u ka saki de ta ka tiga san sira fɛ k'a ɲimi. Tilelafana bɛ bɔ 14 heures, quasi 15 heures. Surafana tɛ dun joona. Musokɔrɔba dabali banna. Namori ba nan'i kanto, a ko n buramuso, a ko naamu, a ko n b'i deli Ala kama, cɛlasigi ye muɲu ni sabali, wuli joona. Ni fajiri selila, wuli. A ko hee, nka ka sɛgɛn n faso la ka baara kɛ, ka tila ka sɛgɛn n cɛla la ka wuli fajiri, ne tɛ se k'o kɛ. Ne dan ye n ka sunɔgɔ de kɛ. E ne balimaw, a ko n ma dɛ, fɛn min ne ɲɛ b'e la dɛ, walayi bilayi dɛ, i k'i sen bɔ ne ka cɛlasigi la dɛ. I y'a faamu wa? Ne cɛ de ye n furu, ale de ye dutigi ye. Ni ne ka tobili cogo ka di n cɛ ye ka ban, a banna, ne maa tɛ maa wɛrɛ ta la koyi. E den tiɲɛnen kumakan filɛ. A ti maa bonya, a t'a yɛrɛ bonya, a ti walifa bonya, a ti walifa bonya. Ka d'a kan ale y'a tile k'a fa bɛ ka dɔgɔya a ɲɛna a ba fɛ. A ba y'a fa kɔli k'a jɔlen ɲɛna siɲɛ 100. Ale hakili la k'o ye laada ye, o bɛ kɛ du bɛɛ kɔnɔ. N'i y'o furu ka don i ka du kɔnɔ, a b'i ka du duman t'i bolo dɛ. Musokɔrɔba siranna, dukɔnɔdenw tora ka fasa de. Tuma o tuma, i bɛ dumuni de bɔn ne ye ɲamaminɛn kɔnɔ, ka d'a kan dumuni tɛ mɔ ɛri foyi la. Ɔkɔlidenw bɛ taa waati min na, o b'a sɔrɔ a ma daraka dilan. Musokɔrɔba wulila don dɔ, a kɔnɔna filila, a taara don kumu kɔnɔ, a ye ɲɔ bɔ ka na k'a bɛ tobili kɛ. Najugu nan'i jɔ a kunna ko: "Hee, musokɔrɔba nafigi, y'i minɛ bi. E bɛ fɛ ka ne ka furu de sa o, n'o tɛ ne bɛ tobili la bɛɛ ɲɛna yan. Ɔhɔn, n dan ye n se de ye. Ɔ, e ɲɔgɔn musokɔrɔba, e bɛ t'i biri k'i bɛ tobili kɛ, o tɛ k'a yira mɔgɔw la ne tɛ sɔn foyi ma han. I ye nafigi de ye, nka i tɛ se ka ne ka furu sa dɛ, walayi. I y'a faamu wa? I sen bɔ ne ka furu la. A nafigiya, i k'a da i yɛrɛ ma." Ala a ye waliba dɔgɔya. Ɔ, Namori yɛrɛ mana n'a ka bɔ baarakɛyɔrɔ, a bɛ siran Najugu ɲɛ. Namori teriw nana kuma in fɔlɔ ye, u y'a lasigi ko: "Najugu, sabali." A ko: "Terikolondenya, a nege tɛ ne la dɛ. I y'a faamu? A ye nafigi de ye, a y'aw jija aw ka dukɔnɔko la. Ne ladamulen sera yan, ne bɛ se tobili la, ne bɛ se fɛn bɛɛ la. O teriya nafigiya, ne sen t'o la." Teri baro tun bɛ kɛ Namori ka du kɔnɔ, Najugu y'o ban. Teriw ye Najugu Namori bila. A dɔgɔnin Dirisa, o de bɛ kalan na. Sufɛ, Najugu ye Ala minɛ den tiɲɛnen. A ko: "Namori." A ko: "Namo." A ko: "Fɛn min i b'a fɔ, i bɛ kanga da i ba ye han." A ko: "Ne ba ye mun k'i la?" A k'i ni kabi i bɛ bɔ, i ba bɛ ne kɔrɔma tigɛ, n ko man d'a ye wa, a ye diɲɛ kan bɛɛ fɔ n ma. Ɛ, a ko: "Fara ne ba la sa." A ko: "Tuma o, ne ba wa e de i b'i ba fɛ? Tiɲɛ don, ne fana ye waliden de ye, o o tɛ tiɲɛ ya? Ne ye mun k'i ba la? Ne dan ye n se de ye." Den tiɲɛnen in t'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ ka ɲuman kɛ koyi, ka d'a kan jogokolontigi t'a yɛrɛ jugu ye abada. Maakɔrɔfɔla t'a dɔn k'ale bɛ kɔrɔfɔli la. O tiɲɛnikɛla hakili la ale bɛ ka ɲuman kɛ, nka maa tɔw ta, a ɲɛ b'o la koyi. A ko k'olu tɛ ka ɲuman kɛ, nka a ɲɛ t'a yɛrɛ ta la. Wali jogokolo fɔbaga, o t'a yɛrɛ ta ye. Ɛ, Najugu tun ye den lankolon ye dɛ. O don tile ma, Najugu Namori k'a ma, a ko: "Sabali." A ko: "Ne bɛ min f'i ye Namori, i sen b'i teriw sen na, n'o tɛ walayi ne bɛ furu sa. I teri ninnu ye nafigiw de ye." Namori ye teri sira bɛɛ to yen. Namori kɛra a kelen ye. E ne balimaw, Namori kɛra a kelen na dɛ. Muso jugu ka ko nana juguya Namori ma. Namori ye teriya bila pewu, a tora a kelen na. Kelen de b'i sigi a ka da la fo k'a fasa. E ne balimaw, Ala k'an bɛɛ kisi muso jugu ma.